marabagaw ma lasili kɛ fɔlɔ kasoden bolilenw kan nga bɛɛ b'a dɔn ko kutukale maa minɛlenw caman ye mɔgɔfagawalew kɛ ka tɛmɛ min lakalila Niger kunnafoni di sɛbɛw fɛ ni wagati in na o de ye ko kunu tilegan fɛ kasodenw balila ka muruti u ka so kɔnɔ n'a bɛ fɔ mutinerie marifacikanw mɛnna a yɔrɔ fan fɛ yanni kasodenw dɔw ka boli a ma dɔn fɔlɔ maa hakɛya minnu ye u yɛrɛ ta mankan in senfɛ nga min kɔni carila o de ye kɔnɔko minisiri ye boli in sɛbɛntiya guvɛrnɛrw ani prefew yɔrɔ laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ kunu a ko ka dugutigiw fana kunnafoni ko kasodenw bolila wa ko jalatigiw bɛɛ k'u kɔlɔsi tilaberi yɛrɛ mara min ni kasobo in bɛ yen nɔ fana guvɛrnɛri ye couvre-feu sigi kunun wulada fɛ ko dongo do sa ni nɛgɛ kaɲa 21 sera bɛɛ ka k'i ka so kɔnɔ fo ka taga dugu jɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la senamaw ani bolifɛn senfilatigiw kamasɔrɔ ko maa bolilen ninnu bɛ sɔn k'u dɛndɛn k'u bɛ bɔ dugu kɔnɔ kabini koɲa in kɛra kunungo marabagajɛkulu ma laseliba kɛ fɔlɔ nga a dɔnnen do ko kutukale kasobon de lakanalen do ka tɛmɛ jamana ta bɛɛ lajɛlen kan kun saba kama fɔlɔ maaw bɛ yen minnu minɛna jatigɛwalew kɛnɛ kan Boko Haram, EGS, JENIG ani diɲɛ dansagokuru dɔgɛrɛw ka cɛdenw filanan kasobo in kɔnɔ Niger jalatigiba dɔw minɛlen do yen nɔ minnu y'a ɲini ka tɛmɛ ka fanga dafiri n'u ma se ka da o bɛɛ kan jamanatigikɔrɔ Mohamed Bazoum kɛrɛfɛmaa dɔw fana bɛ yen nɔ olu ye jalatigiw ye o maa ninnu minɛna Bazoum ka fanga dafirilen kɔfɛ o bɛɛ de kama Niger marabagakɔrɔw kɛlen do ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ walasa kasoden minnu bolila u ka se ka ye joona ni ka segin n'u ye hakilina jiginna nin tɛ mankan fɔlɔ ye ka kutukale kasobon sɛgɛrɛ san tɛmɛlenw na wagati caman jatigɛwalekɛlaw y'a ɲini ka yɔrɔ in dakari walasa k'u ka cɛdenw labɔ nga u ma se kutukale kasobon bɛ marala ni o ye tilaberi ye binganiwalew caman bi kɛ yɔrɔ min kilomɛtiri 50 ɲɔgɔn bɔɲango bɛ ani ɲaami cɛ Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la